bela jelema amunun b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na. Compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye. Kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama. A suspension wo, a climatisation, a siège wo, n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra e ka kari, Somatra ne ka kari, Somatra anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don. Bamako, Segu, San, Moti, Kucala, ka taa se Sikaso ma, Keɲeba, Kita. U ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani, Jijeni fo ka taa se Bɛnba ma. Somatra fiɲɛ foroko, Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Ni bɛ wari ci, i bɛ wari ci nɔgɔya la. Sama mɔnɛ, ni bɛ wari da, i bɛ wari da nɔgɔya la. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn. O de la Sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan. Wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye. A ma da aw ma dɛ. Sama mɔnɛ bɛ dɔ fara aw de kunna wari kan. Ni wari bonisi ye. Awɔ, ni wari bonisi ye kɔni. Aw ka sanni kɛ ni Sama mɔnɛ application ye. Aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la. K'a daminɛ crédit la, abonnement télé, fo ka taa se courant ni ji sarali ma, aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la. N'a ka bonisi buguna dɔrɔn, aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka Sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye. Walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen. Aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la, a k'a chiffre sisan ni Sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn. Ni Sama mɔnɛ ye, aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ, i yɛrɛ ta. Awɔ, i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye. Dugu kɔnɔna sigida dɔ la, bɛɛ b'i ci la, nka baara o baara kɔfɛ, laɲini dɔ bɛ yen, laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ. Fatu filɛ nin ye, a bɛ baara kɛ BTP de la, a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a m'a ko fɔ EDM mɔgɔw ye. O nana ni mun ye? Kuran fil dɔ tigɛra, sigida kelen bɛɛ bilala dibi la. Fatu ta ye bololatigɛ dan ye, wa a dan ma diya mɔgɔ si la. Nin ye Mamadu ye, taxi bolila don. K'a to mɔbili bolila, a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari. A ma boli, wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele. A ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la. Mamadu ye fasoden ɲuman ye, wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana la. Nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ. Isa filɛ nin ye, a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la. K'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere. Kuranko la, fɛn bɛ jate kan ka minɛ. An kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye. An ka kɛ i komi Mamadu. N'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ, aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la. Fasodenw, aw kana ɲinɛ ka dantɛmɛ walew ko fɔ kuranko ta fan na. Aw bɛ weleli kɛ 36 077 la walima agence EDMSA mun ka. An filɛbaw ni an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma. Bi ye sibiri ye min ye tubabukalo tile 21 san 2025 juin kalo an bɛ ale la. San kalo 6nan o de don tubabulakaw olu fɛ yen. Jɛmukan ale tɔgɔ ye ko kɛnɛkan. Kɛnɛkan bi an da bɛna don kuma minnu na min ye Wolomasiri Tabaw ye wulikajɔ kɛ, wulikajɔ belebeleba min daminɛna nin kalo in tile 18 k'a kun fɔ nin kalo tile 20 na kunungo. O hukumu kɔnɔna na sa ɲɔnɔnkaw fɛ misi 800 u sera k'u bolo da olu kan k'olu minɛ. Wulikajɔw senfɛ fana Bamakɔ b'a wale ka ba maa 20 ɲɔgɔnna u y'olu bɔnɛ u ni na min ye minɛnw caman ye ka se ka olu sɔrɔ u bolo. Waleya in kɛra cogo min an nana an da don la. Wolomasiri Tabaw olu ka minisiri minnu bɛ AES kɔnɔna na olu bɛ taama la an fɛ yan. Dr Burulayi Keyita ni ale tun ye conseil technique ye, ministre min sigilen don maliden minnu bɛ kɔ kan k'ale ye walan sɛmɛ. APDP ale ye bere ta ka ci baramuso kun
sabula ko baramuso mɔgɔw ma sɔn k'u ka dayɛlɛ olu ye u ka taa sɛgɛsɛgɛliw kɛ GIS a bɛ daminɛ bi ni ala sɔnna ma min ye wulada in na ye aw n'a jaw bɛɛ lajɛlen lajɛ sabula ORTM ale bɛna n'a fili tulukala fɛ an n'an dulon ale la yaasa aw ka se ka jaw bɛɛ lajɛlen ye gundamukaw fɛ yen seko ni dɔnko hukumu kɔnɔna na min ye Abubakar Maju ye fɔlikɛminɛnw o tara ka di ale ma bi an ka saraba ye min ye an bɛ taa faleyakaw fɛ yen faleya maa min bilalen don bi ko ale ka ko baaraw ɲɛnabɔ n'o o ye chargé des affaires courantes ye Elhaji Keyita ale tun ye munumunu salo dɔ kɛ k'a daminɛ mɛ kalo tile 4 ka taa bila tile 12 la a ka dugumisɛnw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na sa mun sɔrɔl'o la an na o da aw ma hali n'o y'a sɔrɔ ale kɔni bɛ nanzarakan na nin waati in na ani maa minnu tun bɛ ɲɔgɔn fɛ sa o ye dugutigilakaw ye préfet ni sous-préfet ka taa fara secrétaire général kan min ye denmisɛnninw ka tɔnw ye fana olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ a nɔfɛ nin baara in na hukumu kelen fana kɔnɔna na sa faleya CESCOM min ni u y'o lakurakuraya o kurumbo karili fana baaraw bɛna kɛ juillet kalo tile 5 nata Elhaji Keyita ale ye ni kibaruya minnu d'a ma n'ala sɔnna ma an n'an ka baabu kuncɛ ni o ye bi tilegan in na Falaye Keyita bi yan Keba Jalo fana bi yan ani ne yɛrɛ sɔɔni sisan an b'a kari a kuru Keba Jalo an b'a f'i ma n k'i bisimila Falaye Keyita i fana ye bisimila kumaso in kɔnɔna na an filɛbaw ni an lamɛnbaw bɛ fan o fan fɛ diɲɛ kɔnɔna na k'u bɛɛ lajɛlen k'u ni ɲankuma an bi ka fɛn dɔ lakɔlɔsi nin tile 2 in na o ye ni yɛrɛ tile 2 in yɛrɛ tɛ a bɛ waati jan bɔ an ka jamana kɔnɔna na bɛɛ kɛlen don fɛn bɛɛ dɔnbaa ye min bɛ min dɔn min tɛ min dɔn bɛɛ da b'a bɛɛ la tile 2 in na an bɛ ka min lakɔlɔsi kosɛbɛ o ye maa minnu bɛ yen n'olu b'u da don wolomasiri tabaw ka kumaw la a kuma fanbaw u bɛ tali kɛ mun na ko an ni banbanciwale ni juguya wale ka sigi ko ka kuma dɔw fana ta ye an ka dugu minɛnen an ka sigidaw minɛnen wolomasiri tabaw ka wuli ka jɔ kɛ k'u cɛsiri Falaye fanga baarakɛcogo kundo bɛɛ tɛ lajɛlen tɛ se ka da kɛnɛ kan maaw ye n'i tɛ min ɲɛdɔn o ye i k'o to yen i bɛ min dɔn t'i sinsin o kan ni alabato don i k'i ka alabato kɛ taabolo kɔrɔ don i k'i sinsin o kan i ye dɔnkilidala ye i sinsin o kan i ye kunnafonidila ye i banba o la e ye ɲɔgɔlɔnbɔla ye taa n'a ye i b'o de ɲɛdɔn nka min ye kɛlɛ ye cɛfɔ ni kanbɛn sigikafɔ baaraw kɛcogo ɲuman an k'a to yaasa an ka mɛn to kan sabula nin waati laban in na minnu bɛ ka bɔ n'a kuma ye Falaye n'a ka nɔgɔn an b'a ɲini u fɛ u bɛ fɛ maa minnu ka sigi an n'u ka kuma ka t'u nɔfɛ ka na n'u ye gouvernement yɛrɛ ka u wele ka sira don u kɔrɔ an yɛrɛ fana bɛ ko dɔw kuma dɔw la muru mɛ basu kan na o e ko k'a bɛ se ka kɛ komi e b'a sira dɔn an b'i wele ka mission d'i ma i bɛ taa maaw ɲini ka na ni an n'u bɛ se ka sigi ka kuma an n'u bɛ sigi ka kuma fɛn caman de bɛ yen gouvernement b'a kɛ a tɛ kuma n'i ye cybercriminalité sigi cogo lajɛ jɛkulu min sigilen don n'a a bɛ f'o ma ko pôle économique ka taa se CENTIF ma maaw bɛ musaka minnu sɔrɔ a bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn a bɛ don yɔrɔ jumɛn i ka compte bɛ cogo di nin bɛɛ lajɛlen ye banbanciwale ni juguwale kɛlɛli ye k'a sɔrɔ marifa ma ta bere ma ta sariya sira fɛ minisiriso min yɛrɛ bɛ bi n'o bɛ diinɛ ni bato kunna ale bɛ baara minnu na ka taa jɛrɛ minnu kɛ ka mɔgɔw lasigi ka alimamuw kalan nin bɛɛ lajɛlen ye bɛn sira ɲinini de ye nka ni e mɔgɔ min t'o si ye e tɛ k'o si kɔrɔ faamu hali DDR min bɛ sen na marifa tɛ ta ko DDR i bɛna marifa bila de nka e tɛ k'o si jateminɛ hali bi jamana bɛ ka taa sanubɔyɔrɔw minɛli minnu kɛ ka don sanubɔyɔrɔ kow la k'a sɛgɛsɛgɛ a kɛkun ye sanubɔ wari ninnu kana taa ta kuma tɛ damandaw la maaw kana taa damandaw la ka taa wari e kɛlen don ka damanda dayɛlɛ k'a bila terroriste bɛ yen terroristan bɛ yen an bɛɛ b'a kɔnɔna na ye jateminɛ foyi tɛ a la olu ka wari bɛ sɔrɔ yen u bɛna tila ka kɛ ka jamana kɔ kari tuguni hali o min filɛ nin n'o fɛɛrɛ kura bɛ ka sigi sen kan nin bɛɛ lajɛlen ye kɛlɛban siraw de ye k'a sɔrɔ mankan ma kɛ fosi ma kɛ nka ni e sigilen don Bamakɔ yan e bɛ climatiseur kɔnɔ
ibe se worotile nga dongodo e lafiyale ndaimu kaimu e t'a dɔn yɛrɛ min ye attaque ye kuma tɛ min ye coup de feu ye min ye tir de sommation ye e t'olu si dɔn e kɔni sigilen no dɔrɔn ɛlɛn ni a ka nɔgɔ e ma bi k'a kuma fɔ cogo min ka di ni dabara ye i b'o kɛ n'i bɛ se ka taa maaw ɲini ka na di gouvernement ma an'u ka sigi ka kuma an yɛrɛ b'o ɲini gouvernement fɛ ni mɔgɔ ko k'an ni mɔgɔw ka sigi ka kuma u ka t'u tigiw ɲini ka na an ka bɛn kɛ an n'u ni ɲɔgɔn cɛ n'o tɛ maa bɛɛ lajɛlen bɛ k'i da don kuma bɛɛ la u ka sabali ne yɛrɛ filɛ nin ye don ka dɔgɔ ni dugu min mɔgɔ dɔ tɛ ne wele k'a fɔ ɲɛna karisa nin bɛ ka k'an ka yɔrɔ la nka n'i y'a dɔw lajɛ i b'a sɛgɛsɛgɛ i bɛ taa sɔrɔ min yɛrɛ y'i wele ale yɛrɛ ye terroriste ka maa ye walima n'i y'a sɛgɛsɛgɛ i bɛ taa sɔrɔ jan dalen don e bɛ sɔrɔdasiw wele olu bɛ taa e tɛ kɛlɛ ko tɛ ɲɛdɔn e tɛ fosi ɲɛdɔn a la walima dɔ b'a f'i ɲɛna sisan n'aw ma na a kɛtɔ dɔ ta e sigilen don e t'a dɔn min don minnu bɛ kɛnɛ kan olu de b'a dɔn min don o de la bɛɛ ka to i ka baara la mɔgɔ ka se ka ko dɔw faamuya n'o tɛ bi kuma minnu bɛ ka kɛ bamakɔ yan a tɛ sɔrɔdasiw a t'u lafiya parce que mɔgɔw bɛ ka fɛn minnu fɔ u t'u dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na u t'a dɔn baara min bɛ sen na dɔw yɛrɛ ye ne wele ko dugu dɔ kɛra ta o dugu yɛrɛ bilama sɔrɔdasiw y'o minɛ ale bɛ ka dugu min fɔ ne ye o yɛrɛ minɛnen don sɔrɔdasiw de b'a kɔnɔ bi sigidaw la fana fɔnkɔɲɔgɔnkɔ bɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ sɔrɔdasiw de b'u cɛma olu de b'a dɔn min bɛ yen terrain réalité bɛ olu de bolo nka n'e bɛ bamakɔ yan don o don e mana occasion sɔrɔ paf micro ni fɛn ta ka t'i sigi forfait 20 kɔrɔ k'i da sago fɔ ka kuma fɔ mɔgɔw ma k'a sɔrɔ i t'a ɲɛdɔn i t'a kun dɔn baara min bɛ senna bi Mali kɔnɔ ni mɔgɔ ko nin de hakɛ don i bɛ ka dɔ de fɔ a la sɔrɔdasiw tɛ fɛn bɛɛ lajɛlen fɔ jamanadenw ye aw b'a kalama ko an ka premier ministre kɔrɔ dɔ balimakɛ minɛna essence feere la terroriste ma wa n'o kɛra yan mais jɔn ye mɔgɔ ye ka mankan bɔ a la gunola ko caman de bɛ tɛgɛ bɛ ka da fɛn caman de kan dɔw bɛ yen u bɛ musaka ci su ani tile dɔw ta ye ka motow monter k'a labɛn dɔw ta ye ka kariw ta nin bɛɛ lajɛlen jamana ɲɛmɔgɔ wulilen don k'u jɔ nin bɛɛ de nɔfɛ nin bɛɛ tɛ se ka kɛ kuma ye tuma bɛɛ nka n'e t'a ɲɛdɔn i sigi k'a lajɛ baara min bɛ sen na i ka dugawu kɛ i se ye min ye k'o kɛ n'o tɛ n'an y'an to tan n'a fɔra ko bɛɛ minɛ fɛn ka tugu kɔ dɔ ta bɛ taa nin ye dɛ o ɲuman ye min ye halisa an ka sabali fala ye fɛn kelen bɛ yen n bɛ n'o fana fara kan nka n tɛ mɛn ale kan bi kosɛbɛ n bɛ ka laɲini ni ɲininiw kɛ ale la an sigilen don yan an ka du bɛ ka ci ni dɔrɔgu ye an sigilen don yan an denw bɛ ka taa sow ta an sigilen don yan an denmuso bɛ ka taa bajanbilaya kɛ ni dɔrɔgu ye an sigilen don yan dɔrɔgu bɛ an ka yalayala furakɛla bɛɛ lajɛlen bolo an sigilen don yan te minnu bɛ wuli an ka daw la an ka kafoɲɔgɔnya minnu bɛ kɛ an ka sigidaw la an ɲɛ bɛ mun na bi ni ɲɛmɔgɔ ma wuli k'u jɔ dɔrɔgu a bɛ Mali denmisɛnninw bɛɛ faa k'a ban ala k'a n'a cɛ janya maaw dɛsɛlen don u denw na maraw tiɲɛnen don bi kosɛbɛ nka an b'a sɛgɛsɛgɛli ka fala ye n'ala sɔnna ma n'a mɔna an b'a di maaw ma sabula bi ni fɛn bɛ yen ni ɲɛmɔgɔ kan ka wuli ka a yɛrɛ dan tɛ denmisɛnninw bɛ bɔ récréation na école la u bɛ t'u fa dɔrɔgu la n'olu ma sira da ni mɔgɔ min taara yɛlɛ faritigi kan n'olu m'o gosi k'o fa jɔn de b'o gosi k'o fa maa min n'a kunkolo tɛ ɲɔgɔn fɛ o don o cɛ binna ka bɔ fo sangaso joli sanfɛ a falen don dɔrɔgu la a binnen dalen don maa si t'a kalama u y'a ta ka taa n'a ye banabagatɔ furakɛliyɔrɔ la dɔgɔtɔrɔso la a tɛ foyi kalama fura bɛ ka k'a la a tɛ foyi kalama a yɛrɛ de ɲɛ yɛlɛlen ɲininkali ko ale sera yan cogo di n t'a dɔn ko 220 wa mun k'a b'o de ta o bɛ k'o kɔnɔ cogo di 200 yɛrɛ mana k'u maa min kɔnɔ an ka hakili to o fana na o fana ye degun ye bi an ka sigi la kosɛbɛ dɔrɔgu bɛ ka tiɲɛni kɛ denmisɛnnin kunda wa k'a daminɛ san 12 ka yɛlɛ a b'o de la kosɛbɛ bi ɲɛmaaw an b'a dɔn aw b'a kalama aw bɛ ka fɛɛrɛw tigɛ halisa a ye dɔ fara a kan denmisɛnnin minnu bɛ taa sow ta denmisɛnninw bɛ taa vilaw ta denmisɛnninw bɛ ka taa bɔ kalanyɔrɔw la ka taa fɛnw na a y'aw denw kɔlɔsi musow an k'an jija an denw na n'o tɛ sini an ta ye nimisa ye dɛ wa an ka jamana ta ye nimisa ye kɔsa in na sɔrɔdasi cɛ ta la bɛɛ lajɛlen y'a mɛn sɔrɔdasiw ye min fɔ u mago tun bɛ maa ba 23 la nka a tilancɛ bɛɛ lajɛlen dusukun tiɲɛnen don sabula dɔrɔgu bɛ u la u ma se k'u ta an ka wuli k'an jɔ an k'an cɛ siri nin ko nin bɛ se ka kunbɛn cogo min fala an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na ni
kibaruyaw ye. Yurugu ani namara Orange Money kan u ka dabila. An ka client aw ni ɲankuma. Yurugu yi tiɲɛ de don wa a kɛbagaw u yɛlɛma bolo fɛnɛ ka ca. Bi an da bɛna don suguya wɛrɛ la k'o fɔ aw ɲɛna. Bi ta in ale bɛ jouer et pari de kan. Jouer et pari o ye mun ye? O ye bɔlɔlɔkan ɲɛnajɛ dɔ ye ni olu bɛ kunnafoni ci aw ma aw ka téléphone na ni o ye message ye. E mɔgɔ n'i y'o kunnafoni sɔrɔ i ka message la ni e b'a dɔn o waleya in i m'a laɲini. I kana i ka gurula kodi don k'a valider. Ayi, barisa Orange Money tɛna mɔgɔ si wele jouer okumu kɔnɔna la n'o ye ɲɛnajɛ ye k'a fɔ k'i gagnera i k'a confirmer n'i ka Orange Money code secret. Ayi, Orange Money ka baara to ye. A y'a hakili to aw yɛrɛ la. A y'a to an ka se ka aw lakana cogo di ni aw ka gurula kodi ni a tolen kuru la. Orange Money bɛ yan aw de kama. Orange Money bɛ yan aw ka don o don lakana na o de kama an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ ka video kɛ video min b'a to aw bɛ se ka kisi nin waleya jugu in ma cogo min na. K'a ɲini aw fɛ tuguni nin video in a y'a cari. Cari ko ɲuman na pour que ne an bɛɛ bɛ se ka kisi waleya jugu in ma cogo min na fo ka se ka jɛnsɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ. O de kun don aw ni ce. Orange Money. Bi sɔgɔmada in na an bɛna na min ye wolomasiri tabaw ka baara belebele minnu bɛ sen na i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min kuma ɲɛbila kuma na k'a daminɛ nin kalo in tile 18 na armée ale ye wulikajɔ boloda fan caman fɛ yaasa ka Bamaci juguwale kɛbaaw k'u ɲini k'u dɛrɛ wo caman ale kɔnɔna na baara min bɛ sen na n'a bɛ fɔ a ma ko dugukoloko waleya in ye tali kɛ o la sigida ni sigida minnu bɛ yen n'u taara zole da olu kɔnɔna na Farabugu bɛ o la Sogolo Nampala Lere Murja Gao Gosi Tumutu ani Kidal wulikajɔ ninnu y'a to sa u ka se k'u tɛgɛ da Bamaci juguwale kɛbaaw kan min ye duguden dɔw fana tun minɛnen don Bamaci juguwale kɛbaaw bolo fan dɔw la ka se ka olu labɔ k'a sɔrɔ foyi ma u sɔrɔ min ye minɛnw ye fana k'olu caman fana sɔrɔ o hukumu kɔnɔna na sa min ye dugukoloko waleya min bɛ ka kɛ Segu mara san Moti o kɔnɔna na sa nin kalo in tile 18 wolomasiri tabaw ka wulikajɔ dɔ i n'a fɔ baro kɛlɛtigi ka sɛbɛn b'a fɔ cogo min na o sera ka Bamaci juguwale kɛbaa 2 olu kɔni bɔ baara la pewu minɛn mun b'u bolo k'olu cɛ ka taa ni o ye kalo tile 29 armée ale ye wulikajɔ kɛ min sera ka misi 400 k'u bolo da olu ka misi minnu kun sɛnna Bamaci juguwale kɛbaaw fɛ ale ni maramafɛn wɛrɛw o wulikajɔ in ale senfɛ sa a yera k'a fɔ ko jɛkulu marafatigi minnu tun ye nin baara in kɛ n'u kun ye misi ninnu ta u bɛɛ lajɛlen tun bɛ ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna na Segu fanfɛla la min ye Surasiw ka dugukoloko wulikajɔ min bɛ yen n'o bɛ ka kɛ jamana worodugu yan fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Murjakaw fɛ yen nin kalo in tile 19 armée wulikajɔ belebeleba kɛ yen ka ɲɛsin dugu min ma sa o ye Bamajogo ye Bamajogo n'a kɛrɛfɛla bɛɛ lajɛlen na armée ale larawulili kɛ yen maa 7 tun minɛnen don Bamaci kɛbaaw bolo sera ka olu bɔ u bolo min ye Bamaci kɛbaa maa 4 u y'olu fa o yɔrɔ la minɛn minnu b'u bolo sa k'olu minɛ n'o ye PM ye pistolet mitrailleuse ani ale kisɛw ka taa se arajow ma téléphone portable ale ni sɛbɛnw minnu b'u bolo olu tun bɛ baara kɛ ni o ye min ye jamana kɛɲɛkan fan fɛ sa nin kalo in tile 19 wolomasiri tabaw ka wulikajɔ min kɛra o kɔnɔna na o kɛra ni pankuru ye Kidal ale masuruna na o wulikajɔ senfɛ sa armée ale sera ka pick-up kelen n'o ye mobili ye a n'a kɔnɔmaw k'olu bɛɛ lajɛlen dasi mobili in kɔnɔna na sa taji tun bɛ u bolo maramafɛnw fana tun bɛ u bolo kalo tile 20 armée ka wulikajɔ min kɛra Gosikaw fɛ yen wulikajɔ in senfɛ min ye terroriste 2 n'o ye Bamaci juguwale kɛbaa 2 ye u y'olu fana bɔ baara la pewu u bolola minɛnw k'olu bɛɛ lajɛlen cɛ min ye armée ye sa a ka nin baara in kɔni bɛ ka to sen na jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na basigi ni lafiya ale ɲinini hukumu kɔnɔna na narakaw olu y'a yira sa k'a fɔ olu bɛ ka armée kɔnɔ kosɛbɛ sabula salongo fo kana se ɲina ma olu ka sira o tigɛlen don k'u b'a ɲini wolomasiri tabaw fɛ sa u ka wulikajɔ kɛ yaasa maaw bɛ se cogo min na ka taama kɛ sira fɛ ka bɔ Nara ka na Nara sirafara la n'o tɛ nin waati na mobili basi foyi tɛ se ka taa yen Sebadugukaw fɛ yen ni maa min ye mobili ta ye fala ye 5000 i b'o de sara yaasa min ye sira i bɛ se ka o sɔrɔ cogo min armée kɔni ko a ɲininen don a fɛ sa Nara n'a marabolo bɛɛ lajɛlen olu ko k'u bɛ welewelema da kɛ u ma
u bɛ se cogo min na ka olu dɛmɛ nin waleya ninnu kɔnni na ani ka se ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ basigi ni lafiya maaw n'u bolominɛnw olu la kɔlɔsili baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na nara ni a marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na an y'a fɔ a ɲɛna kunun cogo min AES wolomasiri tabaw olu bɛ lajɛla an fɛ yan baara in ale bɛ ka kɛ Alioune Blondin bɛ tɔgɔla kalanso la Bamakɔ ACI 2000 la minisiri saba ninnu n'o bɛ wolomasiri tabaw ka ko la AES ko hukumu kɔnɔna na olu kɔni bɛɛ lajɛlen nana sa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ se ka sigi sen kan cogo min basigi ni lafiya maaw n'u bolominɛnw bɛ se ka lakana cogo min baara daminɛna sa général de corps d'armée Sadio Kamara ni ale y'an ka jamana wolomasiri tabaw ka minisiri ale ni kɛlɛkɛlakɔrɔw a n'a tɔɲɔgɔn minnu tun bɛ sa n'o o ye Niger ta ye a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye jɛrɛ in kɔni kɛkun ye min ye a bɛ ka kɛ waleya min na nin waati kɔnɛkɛrɛnnen in kɔnɔna na min ye ninjuga wale ni bamajan wale kɛbaaw kɛlen ka wuli ka jɔ belebelebaw boloda bingaliw k'u sinsin o kan kosɛbɛ Sadio y'a yira sa ko min ye bolodi ɲɔgɔnma min bɛ sen na dugudenw bɛ se ka lafiya cogo min na k'u taabolo ye hali bi sabula AES yɛrɛ ka wuli ka jɔ bɛɛ lajɛlen kɛkun ye min ye maaw n'u bolominɛnw lakanani dugudenw bɛ se ka lafiya cogo min na min ye Niger wolomasiri tabaw ka minisiri ye sa n'o ye général de corps d'armée Saliou Modou ye ale fana y'a yira sa ko baara mun tun bɛ ka kɛ kɔrɔlen ko halisa ko ka dɔ fara o kan fɛɛrɛ ni dabali ka sɔrɔ ka kɛ ni wulikajɔ kura minnu bɛ sen na olu bɛ se ka kunbɛn cogo min ani fana u k'u sinsin min kan o ye bolodi ɲɔgɔnma b'u ni ɲɔgɔn cɛ minɛnw k'olu kolonso ɲɔgɔn na baaraw k'olu bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɔgɔn fɛ musaka ko ni politiki ko miirina minnu kan ka k'a kɔnɔna na k'a bɛɛ lajɛlen ka bɛntigɛmɔgɔ k'a kɛ kelen ye yaasa jamana ninnu bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min général de brigade Célestin Stenpore n'ale ye Burkinakaw ka wolomasiri tabaw ka minisiri ye ale ko ka Mali fo wulikajɔ ni cɛsiri min n'o bɛ ka kɛ bi ale ni maa mafalen minnu nana ka kɔn olu yɛrɛ minisiriw ɲɛ ka baara sigi sen ka baara kan ka taa sira min fɛ kibaruya jɔnjɔnw ni fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw ka se k'olu sɔrɔ k'o d'u ma k'u ka fɔ o la a ko fana ko min ye AES ye a ye paara caman kɛ koyi a ye fɛɛrɛ minnu sigi sen kan sa n'o ye wolomasiri tabaw ye jamana saba in kɔnɔna na u ka bolodi ɲɔgɔnma na k'o ye nɔbɔ ale bolo bi o baara ka to sen na sinsin ka kɛ o kan kimɛli minnu kɛra k'olu lajɛ majɛ minnu bɛ k'olu tile min ye wolomasiri taba ninnu ye k'u ka baaraw to ɲɔgɔn fɛ hali bi minnu bɛ se ka fara a kan sa i n'a fɔ pankuruko farala a kan cogo min kibaruyaw fana renseignements ni ɲɔgɔn cɛ o fana ka fara a kan dɔ ka fara wulikajɔ kan yanni jamanakuntigiw olu ka jɛ n'a ye k'a fɔ ko baara bɛɛ lajɛlen ka don sen na wa min ye AES wolomasiri tabaw minisiriw ye u ye bɛnkan belebele min sɔrɔ sa k'u bɛna na o di jamana ɲɛmaaw ma yaasa kɔfɛ u ka se k'a da maaw olu tulo kan cogo min na fala y'an bɛ te fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na don min ye pankuru ale kiiri la Umar Tatamli ka laseli kunungo tribunal la an bɛna o baabu fana bɔ k'a bi aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o kare fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do. Bamako n'an donna yan an bɛ taa kiiribon kɔnɔna na ka kɛ ni pankuruko kiiri ye Fili Buhari ale ka soldats tun ye laɲini min kɛ minisiri min bɛ Fili yɛrɛ kun nagakɔrɔla la waleya ninnu kɛ waati n'o ye Madani Ture ye ko ka kuma di o ma olu ka kɛ jala u ka kɛ seerew ye o kɔfɛ ɲinini kɛra sa ko premier ministre kɔrɔ Umar Tatamli ko ka kuma di ale fana ma kunungo kiiribulon kɔnɔna na Umar Tatamli a y'a ka kuma fɔ ni basigi ye yelen a y'o don yaasa min ye maaw bɛ se ka faamuyali kɛ kunun cogo min
juma bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ kiiri ale kun dulonna waati dɔ la o y'a sɔrɔ laɲini kun kɛra sa ko fɔ ka kuma di nin ma kofɔlen ninnu ma min ye Umaru Tatalimi ka kuma ye kunungo a nana koba caman falen kiiri ale bunakun kan hali n'o y'a sɔrɔ maa kofɔlen yɛrɛ fala y'a tun tɛ kɛnɛ kan a bɛ fɔ min ma sa nanzarakan na ko visio conférence k'i to i jaba ala la ka jaabili kɛ Umaru Tatalimi a y'a ka jaabili kɛ o la seere belebele Musa Mara tɛmɛnen kɔfɛ ale ye o ye koyi wa ale ka girin kosɛbɛ fala ye sabula min ye musaka ko yɛrɛ ye a b'o baara de ɲɛdɔn kosɛbɛ a nalen kuma di to a ma sa ka kuma bɛɛ lajɛlen a y'o fɔ ɛri 5 kɔnɔna de la fala ye ɛri 5 kɔnɔna na basigi ni lafiya majigi ani bonya a y'o ta k'o ɲɛsin Bamasa Sisoko n'o ye kiiri ɲɛmaa ye ani a tɔw bɛɛ lajɛlen ani maa bɛ kɛnɛ kan ye Tatamli ye maa min ye a sɔmi ka jan kosɛbɛ ɲininkali minnu bɛ ni jan dara ɲɛ o la a y'olu caman bɛ yen k'olu bɛɛ lajɛlen fɔ cogo la min tɛ gasi don maa si kun kuma tɛ ka taa maa coro min ye Umaru Tatamli ye a y'i kale k'i siɲɛ fala ye k'ale bɛna mun fɔ o y'a diinɛ n'a ŋaniya ye o ye ale yɛrɛ ka ko faamu cogo ye ko min kɛra k'ale sigilen to premier ministre la k'o de kɛra ale bɛna olu de fɔ a bɛ min dɔn a la a ye i bolo kɔrɔta k'i kale ka nin kuma in fɔ u ka sɔrɔ ka kuma di a ma min ye a ka se ka ɲɛfɔli kɛ sabula waati min na waleya ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ o ye septembre kalo san 2013 ka na avril kalo san 2014 Umaru Tatamli a y'o de kɛ premier ministre la a jɔyɔrɔ kama sa ka kɛ ni pankuruko in ye bɛɛ lajɛlen ko min ye Umaru Tatamli ye n'ale nana kuma nɔgɔ bɛ bɔ kuma na min ye waleyaw ye o bɛ sɔrɔ Umaru Tatamli ko maaw tɛ min kalama dɛ ko pankuruko in yɛrɛ de y'a to n'ale yɛrɛ bɔra gouvernement na koyi ko tɛ dɛ ko maaw tɛ min kalama ko nin pankuruko kelen de y'a to n'ale gɛnna ka bɔ gouvernement na kuma daminɛtɔ nɛgɛ kanɲɛ 9 tɛmɛnen ni miniti 57 ye kalika sɛ o kɛlen k'a fɛ tiɲɛ fɔli la ani tiɲɛ la bangeni na ka kɛ ni a ka dɔnko n'a ka kow ye a ye a yira o la sa k'a fɔ ko ale bɛna min fɔ o ye ale ta ye fala ye kuuru ɲɛma o y'a ɲininka k'a yɛrɛ bɛ mun dɔn fɔlɔ pankurunko in na dɛ Umaru Tatamli ko k'ale bɛ min dɔn a la o ye k'a fɔ pankuru in ko daminɛna cogo min Ibrahim Boubacar Keita o de ye ale wele don dɔ la u taatɔ New York ko ale ye dɔ kɛ pankuru t'a la sa koyi k'u t'a lajɛ pankuru tuma o tuma olu de bɛ ka pankuru ta k'ale bila o kɔnɔ ko Tatamli k'a y'a ɲini ale fɛ a ka taa min ye kebaka cɛ n'o ye Marc Kafazoni ye k'a ka kuma Kafazoni ne kɔni a tɔgɔ bɛ kiiri in na dɛ fala ye Kafazoni a bɛ fɔ min ma sa ko Afrijet o ɲɛmaa de ye ale ye Tatamli ko IBK ko k'ale n'o de ka kuma ko yaasa u ka fɛɛrɛ sɔrɔ pankuru bɛ se ka ɲini ale fɛ cogo min nka ko fana ko ale kelen k'i miiri ka kɛ ni an bɛ cogoya min na bi ale bolo min ye pankuru ka to ka IBK don a kɔnɔ n'o ye location ye o kun ka da an na kosɛbɛ wa ale y'o de fɔ IBK ye k'u ka sɔn ma sabula an kun bɛ degun na waati min na musaka fana kun tɛ labɔli kɛ min ye Mali yɛrɛ ye cogo diɲɛ fɛ k'a fɔ k'anw de taara pankuru fana san ale bolo IBK kun kan ka o to yen a y'a yira fana k'a fɔ ale ma contrat signé ale jɔyɔrɔ tɛ ko in na min ye avion ko finman n'a jɛman bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔra présidence maaw fɛ a ko fana fala ye k'a bɛ min fana fɔ ka far'o kan ko jamanakuntigi yɛrɛ ye ale bolo bɔ nin ko in na koyi ko a y'ale kɛ dɛnkɛrɛfɛ ye k'a sɔrɔ ale min ye premier ministre ye ko wa fana ko min ye kuma in ye k'u nana n'a ye conseil des ministres la dɛ k'u nana fɔ cogo min na conseil des ministres la wa an bɛna avion sa président ye a banna maa si dati don a kuma na Tatamli ko ten ko kabini o kɛra ale y'i yɛrɛ minɛ k'i sen bɔ a ko bɛɛ lajɛlen na pewu a finman n'a jɛman a si ma kɛ ale ka sira ye tuguni u y'a ɲininka ko sɔrɔdasiw ka minɛnko k'o dun a ko mun fɔ sɔrɔdasiw ka minɛnko ye k'ale don kelen da kelen ale Tatamli a ye b'i kale fala ye ko ale don kelen da kelen dama don sɔrɔdasiw ka minɛnko la ko an y'a mɛn cogo min kunnafonidilaw da dɛ ko ale yɛrɛ Umaru Tatamli kelen premier ministre k'ale fana y'a mɛn o cogo de la ko o de la sa ale tun y'a yira président na k'a fɔ senbɔ kow la
baara kɛcogo ɲuman gouvernement kɔnɔna na ko n'o tɛ se ka taa cogo si wa ko de y'a to ale ni bɛ ka furugufurugu nana caya avril kalo san 2014 ale Umaru Tatamli ye wala sɛbɛn ayiwa kiiri tigilamaw fala n bɛ to ka min f'i ɲɛna ani keba n ko fɛn bɛ kiiri in bolo u fana sigilen don ko caman kan dɛ u ye Umaru Tatamli ɲininka ko kuma na o k'e bɛ se ka mun fɔ anw ɲɛna sisan sa ko sabula anw fana bɛ fɛn dɔw kalama ko in na han ko a wariko bɛ cogo di a ko k'ale bɛ min f'u ye ale bɛ min kalama sugubulon min sigira a ko la miliyari 80 ko o kɔni ale b'o kalama k'a fɔ ko u y'o o de kɛ nka k'a fɔ ko a nana conseil des ministres de la wa ayi ko u ko ko a sɔrɔsi ko don a kan ka na Mali a ka se ka ko in kɛ ka ɲɛ i n'a fɔ sariyaw kɛlen don k'a fɔ cogo min na k'ale o de fɔ a ka batakiw kɔnɔna na ko wa k'ale ma tɛmɛ o kan u y'a ɲininka ko o tuma na ko minisiri dɔw juguya tun b'a kɔnɔ nin waati in na wa fala ye a ko ko minisiri juguya tun t'ale kɔnɔ dɛ ko nka ko waleya taara ka kɛ cogo min na k'ale tun y'a ɲini bɛ k'a fɛ ko ka Bube ni Fili gɛn ka bɔ gouvernement na koyi k'ale y'o ɲini siɲɛ 2 ko k'u labɔ gouvernement na ko ka remaniement kɛ k'o ma ɲɛ sɔrɔ taafama y'o la nafama y'o la u y'a ɲininka ko o tuma na k'a tun bɛ ka u espionner ko ale k'u espionner wa ko ale tile kelen ko ale ka tabiya tɛ taa ni k'a fɔ k'a bɛ mɔgɔ espionner ko nka ko min tun b'a kun na a kan cɛ a y'a fɔ conseil des ministres la k'a fɔ président ye ni maa 2 a ye ninnu bɔ gouvernement na sabula sariya minnu ni baara min tun bɛ ka k'u fɛ o tun t'ale fɛla ye Umaru Tatamli u y'a ɲininka fana musaka min bɛ yen n'o kuma fɔra sa ko ye miliyari 100 ye fala ye k'o taara ka di Guillaume Sarr ma yaasa ale ka se ka sugubulon sigi ni o ye Mali jamana tɔgɔ la Umaru Tatamli ko min ye kuma min fɔra o la o ko y'a yaasa k'a fɔ k'o ye secret défense ye ko wa k'o secret défense k'o tɛ se ka kɛ cogo si la ko wa ko min ye ale premier ministre ye ale sen bɔra suguko la cogo min ko maa si tɛ yen min bɛ se k'a fɔ sariya ɲɛkɔrɔ fala ye ko k'a fɔ k'i bɛ sugubulon sigi ko k'a sɔrɔ i m'a sigi sariyaw kan ko sariya minnu bɛ yen ni olu nɔ kan ka to yen dɛ k'o ɲinini hukumu nin kɔnɔna na k'ale b'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ min ye waleya in ye ale tun y'a f'u ɲɛna a n'u tɛ se ka ɲɛ a baara la a kɛcogo ma ɲi wa ale tora o de la fo ka taa bɔ gouvernement na k'a sɔrɔ a n'u ma bɛn kelen na u y'a ɲininka ko kuma na ko min ye musaka ye ko diɲɛ fan si fɛ maa min bɛ yen ko a bɛna na sugubulon sigi k'i tɛ se ka yamaruya d'a ma k'a ka taa sefa wari miliyari 100 juru ta i ye k'o tɛ se ka kɛ k'ale bɛ min dɔn o ye sanni feere ko ni fɛnw cogoya minnu ye k'o tɛ se ka kɛ ko nka ko an ka pankuru ko in sɔrɔdasiw ka minɛnsanko in ko dibidibi caman de bɛ a la majɛ caman bɛ a la min ye ko minnu kan ka taa sira minnu fɛ olu si ma taa o siraw fɛ sariya sɔsɔ bɛ a la ka kɛ ni sugubulon sigili yɛrɛ ye fala n'i ye Tatamli ka kuma jateminɛ i b'a ye k'a fɔ a ye procès ko bɛɛ lajɛlen yɛlɛma kiiri tigilamaw u y'a dabɔ min kama a ye kuma caman fɔ an da yɛrɛ tɛ se ka don minnu na yan sabula kiiri fana de don fala ye nka kɔlɔlɔba de bɛna na ye a la sabula min y'an ka jamana musaka kɛcogo ye ani an ka jamana wari maracogo musaka bɔra cogo min Tatamli a y'a fɔ ni basigi ye a y'a fɔ ni danbe ye a y'a fɔ ni a ka adamadenya tabiya n'a ka ko faamuya cogo ye wa min ye majɛ minnu bɛ yen ani dibidibi minnu bɛ yen u nana cogo min na a y'o fana ɲɛfɔ kiiri tigilamaw ye suguko ta na sira fɛ sariya bɛ min fɔ a y'o fana yira u la nin kɔrɔ sa ko procès in fala ye n'o ye kiiri in ye don nataw la a bɛna kalaya kosɛbɛ sabula min ye Umaru Tatamli ye a ye kuma minnu fɔ nin ye o b'a to maa o maa bɛ yen n'i ye nin kuma ninnu lamɛn kuma tɛ ni kiiribulon yɛrɛ bɛ fɛ ka ɲininkaliw kɛ don nataw la ka kɛ ni a tun ye bisigili minnu kɛ a caman bɛ se ka sinsin sabula Tatamli a ma sɔn ka nɔgɔ to kuma na a ye a fɔ cogo min ale ka baaraw ni a ka taabolo ni a ka ko bɛɛ lajɛlen kɛcogo olu minnu sigilen don sen kan ni ko faamuya cogo o de ye nin ye a diminen tɛ maa kɔrɔ maa juguya t'a kɔnɔ ani maa tɛ juguya la balimaya ni sinja b'a ni maliden bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ nka a ye fasoden de ye a bɛ min ɲɛdɔn min kɛra a ɲɛna o de ye nin ye fala ye Umaru Tatamli ale ka laseli la an bɛ taa fan fɛ. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wara t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci
wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔ sara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda ayiwa an bɛ segin ka na Bamako Ablaye Diop an bɛ taa ale ka baarakɛyɔrɔ la Fala ye minisiri min bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna ale ye Musafa Ndour n'o ye Senegal ka lasigiden ye Mali kɔnɔna na ale y'o bisimila o ka baaraw bannen no an fɛ yan nin waati in na ale bɛ ka i ka minɛnw labɛn ka taa Senegalikaw fɛ yen a nana ka na kuma Ablaye Diop fɛ ka hakilinaw f'a ɲɛna k'a yira a la k'a fɔ ko ni Ala sɔnna a ma labɛnw kɔnɔna na sa min ye baara minnu n'ale sera k'olu kɛ olu kun fɔdon de filɛ nin ye ale bɛ n'i ka kasa kuru ka taa n'a yɛrɛ ye mais a b'a ɲini Diop fɛ balimaya ni sinjiya sira min bɛ Mali ni Senegal ni ɲɔgɔn cɛ o ka to sinsin na Diop yɛrɛ y'a fɔ k'a waleɲuman dɔn a sera ka baaraba minnu kɛ ka koba minnu sigi sen kan a yɛrɛ ko nin waati in na ko jamana fila in tɛ se ka fara ɲɔgɔn na koyi sɔrɔko ta nasira fɛ min ye basigi ko ta nasira fɛ ko hali lakana ko k'u tɛ se ka taa ɲɔgɔn kɔ cogo si la k'ale b'a ɲini sa jamana fila in ka o sinsin min ye Dakar ni Bamako ye u kana fama ɲɔgɔn ma u ka kuma ɲɔgɔn fɛ jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen minnu sigilen don olu baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na minisiri min bɛ malidenw minnu sigilen don kɔ kan n'o ye Musa Agatayari ye ko min ye Iran ni Israel ka kɛlɛ hukumu kɔnɔna na u bɛ ka lakɔlɔsili kɛ kosɛbɛ maliden minnu bɛ yen nin waati in na Irankaw fɛ yen k'u ye kimɛli kɛ ka tɛmɛ an ka lasigiden min bɛ Teherankaw fɛ n'o ye Iran faaba ye a yirala sa k'a fɔ ko min ye maa minnu bɛ yen n'olu bɛ lasigidenya la o ye du 3 ye maa 9 de b'o kɔnɔ o bɛ Teherankaw yɛrɛ fɛ yen minnu ye ekɔlidenw ye ni burusi bɛ olu bolo olu ye maa 20 ye olu bɛ kafinkaw olu fɛ yen maa 100 ɲɔgɔn na olu ye ekɔlidenw ye minnu bɛ ka silamɛya kalan kɛ olu ka du olu bɛ kɔmkaw fɛ yen wa fana minisiri y'a yira sa k'a fɔ ko a ɲininen don ni maaw bɛɛ lajɛlen fɛ sa maa n'o y'a sɔrɔ kɔni i bɛ yɔrɔ la i ka yɔrɔ sɔrɔ min bɛ se ka to i bɛ se ka kisi ko ninnu kɔlɔlɔw tɔɔrɔ ma cogo min na nka ni min y'a kanu ka sigi minisiriso bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yaasa min ye o maa bɛ se ka lasegin cogo min na Fala ye o minisiriso kelen kɔnɔna na ye min ye Dr Burulayi Keyita ye n'ale tun ye conseil technique ye minisiriso in kɔnɔ maliden minnu bɛ kɔ kan ale ye walan sɛmɛ a ko sa ko a ka walan sɛbɛn kɔnɔna na sa k'a b'a da minisiri tulo kan sa k'a jira k'a fɔ ko nin kɔni ale ka baaraw bannen ye a kɛrɛfɛla la ko min ye nin juin kalo tile 17 ye k'a bɛ bataki caman k'a jira la k'a fɔ k'u ye baara mun kɛ ɲɔgɔn fɛ ko ale taw sera a dan na ale bɛ fɛ sa ka taa baara wɛrɛw kɛ taabolo wɛrɛw ale ni ko faamuya cogo wɛrɛw halisa tungarankew ka ko baara kɛcogo la ka se k'o kɛ a ko tiɲɛ don a ye degun sɔrɔ a ye gɛlɛyabaw sɔrɔ k'a to minisiriso kɔnɔna na nka o tɛna n'a bali a k'i ka cɛsiri bɛɛ lajɛlen kɛ maliden minnu bɛ kɔn ka nin tunga baaraw k'olu bɛɛ lajɛlen sigi sen kan ko minisiri ka faamuyali ɲuman sɔrɔ a ka bataki la ko nin kɔni ye ale ka baara bilalen a b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn nka min ye tungarankew ka baaraw ye ale Dr Burulayi Keyita a bɛ to hukumu kɔnɔna na hali bi yaasa ka se ka taa sira wɛrɛw fɛ ani kuntilenna wɛrɛw fɛ diɲɛ fan wɛrɛw fɛ yaasa baara in a bɛ se ka ɲɛ cogo min na ala an ka jamana yɛrɛ fana bolo sɛbɛn fa sirila Burulayi Keyita yɛrɛ fɛ chevalier de l'ordre national don Fala ye baramuso APDP y'u nɔ minɛ han k'u ka 5,000,000 sara APDP ye bataki bɔ k'a yira sa k'a fɔ ko baramuso k'a ye waleya kɛ waleya min tɛ bɛn min ye APDP ye ko marisi kalo tɛmɛnen in na baarakɛyɔrɔ in yɛrɛ tɔgɔ ye sa ko société Aminata Konate SARL ni ale bɛ baara kɛ an ka jamana kɔnɔna na yan k'a yira sa k'a fɔ ko majɛ kɔni bɛ baara la mɛ kalo tile 21 ka kɛ ni o sariyakisɛ min sigilen don n'o bɛ maaw tɔgɔla kibaruyaw kunna APDP marisi kalo tile 19 san 2025 ale tun y'a ka maaw bila sa k'u ka taa sɛgɛsɛgɛli kɛ min ye baramuso kɔnɔna na Fala ye ka taa lajɛ n'o y'a sɔrɔ kuma minnu bɛ ka fɔ n'o y'a sɔrɔ baramuso yɛrɛ ko bɛ cogo di baarakɛlaw tɔgɔla gafew bɛ cogo di maaw tɔgɔla kibaruyaw bɛ cogo di ko baramuso ye da sɔgɔ ka tile kunu k'a fɔ ko maa ti dɔ ye ko min ye APDP ye k'u sen ti don olu ka kuru kɔnɔ o min kɛra APDP ko k'o ye sariya sɔsɔ ye sabula ale lakodɔnnen don jamana maa tan bɛɛ lajɛlen fɛ ko kɛra cogo o cogo i bɛ dayɛlɛ olu ka don o majɛ min yera baara la ni baramuso mɔgɔw ma sɔgɔma Fala ye u y'a yira sa k'u na sɛbɛn wari 5,000,000 sara wa u k'u jija fana u ka sɛbɛnw k'u bɛɛ lajɛlen bila ani maaw tɔgɔla sɛbɛnw u k'a to APDP ɲɛ ka da u kan
kiwara laban y'a yira sa k'a fɔ ko ni APDP mɔgɔw kɔni tun bɛ kuma na yaasa nin ko in bɛ se ka ban cogo min ɲangini ale ko bɛ se ka sigi sen kelen kan cogo min n'u ka sɔrɔ a dɔnbagaw bɛɛ lajɛlen wuli ka jɔ kɛ ka se APDP yɛrɛ la ye ka lafaamuyali kɛ k'a yira k'a fɔ ko u kun t'a ko ɲɛdɔn ni fala ye an dun mɛnna APDP fɔli la yan dɛ an ye min k'a la a ti san de bɛ bɔ aha n'an bɔra yen an bɛna sisan min ye seko ni dɔnko ale kɛnɛ kan seko ni dɔnko kɛnɛ kan sa an ka dɔnkilidalaba in an'an ka fɔlikɛlaba ye n'o ye Sɛki Amadu Cani Sɛki ye n'u b'a wele ko Black Buddha ale kɔni ye ɲɛnajɛ belebeleba kɛ kunun k'o kɛ taasibila ye ka ɲɛsin an ka artiste baw ma minnu kɔni ntanyana kɛnɛ in kan sa min ye vert jaune rouge ye o kɔni tun bɛ fan bɛɛ fɛ Famara Berete ale tun bɛ yen ɲɛnajɛ bannen ale ni Sɛki Cani Sɛki masalala an ka jɛ ka o lamɛn. N bɛ fɛ de halisa u k'an ka jamana to k'a sumaya u y'a sɔrɔ cogo min na u k'a to ten anw bɛ kan kelen de fɔ hali ni minnu bɛ dɔgɔnɔkan fɔ bamanankan fɔ maninkakan fɔ a bɛɛ an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an bɛ ko ngo an bɛ maliden de voilà o énergie wɛrɛ tɛ dɛ o énergie de bɛ ne minɛ o de bɛ taa ne diɲɛ fan bɛɛ n bɛ se ka boli n b'a fɔ 70 tɛmɛlen kɔ halisa n bɛ Ala fo nisɔndiyara kɛ ne nisɔndiyalen don kɔrɔlenw parce que ne ti kɛlɛ fɛ i y'a mɛn n'i bɛ fɛ bi na Ala ka sijan d'i ma kɛlɛw bɛ kɛlɛw la kana sɔn a ma n'a nana dɔrɔn a fɔ ko nin tɛ ne ta ye i y'a faamu wa ne tɛ stressé diɲɛ na secret wɛrɛ tɛ ne bolo n'o tɛ o de bɛn ni kɛlɛ n'i yɛrɛ ko musique kama ni mɔgɔw bɛ kɛlɛ la u bɛ musique est-ce que hakili bɛ musique yɛrɛ la o hakili tɛ musique la o musique de b'a to u tin bɛ to ɲɔgɔn na i y'a faamu u bɛ ɲɛnajɛ i y'a faamu u bɛ kow to ɲɔgɔn na ta la u bɛ kow kɛ ɲɔgɔn fɛ fana musique de o sinsinba ye a bɛ u bɛ minnu y'an kɔn kiti in na ça veut dire Jeliba Azumana Cani Kɔnɛ Kɛlɛtigi Mangala Kamara Sese Dramé Amadou Bagayogo Tumani Jabate comment dire Adama Namakɔrɔ je peux pas les citer maaw cayara kojugu caman de taara caman tanyana u taara ne bɛ seli u ye de u y'an kɔn kiti min na Ala k'o kiti nɔgɔya u ye u bɛɛ. Amadu Tijani Sɛki nin kalo in denfa don Seko ni dɔnko san hukumu kɔnɔna na n'an bɔra yen an bɛ taa Gundamukaw fɛ yen Gundamu kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Abubakar Maju ye n'u b'a wele ko Garba Masa min ye Gundamukaw fɛ yen sa fɔliminɛnw kɔni taara ka di ale ma mairie ale ka hukumu kɔnɔna na maa min yɛrɛ ye minɛn ninnu di Garba Masa o ye Umaru Bori Ture ye ale yɛrɛ n'u b'a wele ko Bili a ye députéya kɛ Gundamu tɔgɔ la ale kɔni ne minɛn ninnu di sa kɛnɛ kan sa maire n'o ye Gundamu maire ye ale tun bɛ Amadu Jawure ka taa se sifinnakaw olu ka maaw ma préfet ani ka dankan fɔlɔ ni filanan olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen maire fana olu fana nana ko in kɛnɛ kan ani kintigiw n'o ye Bagadaji kintigi ye Gundamukaw fɛ yen Seku Bori n'u b'a wele ko Togo ale fana tun bɛ yen ale yɛrɛ kɔni kɛra sa maa ye maa min n'o o ye bonya kɛ ale de taara o tɔgɔ la kɛnɛ kan waleya in kɔni kɛra sa nisɔndiya kɔnɔna na nisɔndiya barika bonya kojugu fala ye Abubakar Maju ye min fɔ an ka jɛ k'o lamɛn a kana yɛlɛ dɛ. Monsieur le maire, je suis allié, je remercie beaucoup. Le préfet de Gundam, le sous-préfet de Gundam, je salue bien, je remercie beaucoup. Tout le monde les cadres, tout le monde les conseillers ici, les communes urbaines de Gundam, je salue tout. Il y a donc un coup de barque Gundam médiatique. Gundam on est à honneur. Haïkadundara ergo ngaga, mais c'est le honneur, c'est le Gundam. Tout le monde s'est compris? Oui. Ah, ça c'est clair. Je remercie tout le monde, monsieur le maire à la côté, Hamadou Diawara Cissé.
les préfets, Bourissuma, les délégations de pour les préfets, il est là à côté. Djem Tokoy, les grands bougeries à Saboundam, il est là à côté. Hein? Abokara Louji, il est à côté. Tous les responsables, Youssef Dukwa, à côté. Oumar Malé, les guitares ici, il est à côté. Mais, Ayas Kismae, Wos Hinka Ben Aymakayne, Aymahinka Yankadam, Borasal Barka, Yerkoy Gadamasal Barka. Yerkoy Gadamasal Barka, Isa Asina Hamma. Haye Kurkachi Borka go Marine Salora pour Hari Harasal Barka. Parce que nous sommes des artistes. Hein? Monsieur de Mer Haral Barka, tous les conseils Haral Barka, Kodia Kamada Gane Haral Barka, Isa Sinahama, Yerkoy Manoni Amasinondini. Yerkoy Mawana Haria Jari Monawani Dana Jari, Yerkoy Manona Hikano, Iberanda Bakoy, Ganda di Wana Bakoy, Koida di Wana Bakoy, Gigi Wana Bakoy, Yerkoy Senda Varga, Merci Maju Amafo, Anuso Jara Kosewe, Folika Mina Sorola, Maro Wani, Jori, Atnana Bofoife, Gunam Marala, Aywa, Moro Siribetara, Gundam Domi Keba, Abakar Maju de Folie. I kontita Gundam dire kata nyeneje ke ko Abakar Maju talo tsaka ke chugosila. Ola ba fama ko Garba Masa. Ale, inyamala ta kana fla bi donga de. Ama afosala ka sijan karfala mamino aniso kadi kosbe abe moko la yele et puis artisien kadi aren ni nguye kosbe gunam bela jila mu fo mi umusal sekiye ale u ka maire ko amba fana fo monsieur le ministre no Oumar Ibrahim Touré ale fana gunam ga chama mu fo en ka encore que ba no ye maman Amé Cissé ale fana gunam kay falay journaliste baro wati na abe sengana fion bola amba fana fo anya fa na chogomna sa minye ISCG ale bara ko ni damne na ministre na le kunungo utara premier ministre fe no ye docteur général de division Ablaye Maigaye ale u bismillah sa ka sega haklina falonge bi minye mamintu munye fe kunungo sa o Abdul Kassim Fambaye ale mali ministre ye Roland Samba o Burkina Faso ministre ye minye Mohamed Al Mahmoud o Niger tay kuma ye talike mina sa bi bara daile limganga ke nege kanye tan ani woro wati palais de sport la no salamatu tokola ndula tikene o kanga ka chukuma ka kuma ye talike ola mascoti fana no o ye sege yo fana ira premier ministre la kene kay ni ne akoko ni mascoti ye ni ye ni yoro sa falai o koro ko je de la ISC iba ale kene ka ta ko folo mflene no bna ke mali fe ama ira saka fo ko nganga damina bini farko nyina je Mali ni Niger ama o jabi soro folo na bi koni kurumo karli be kenala sonama aw no fana bela jele soro ka to aw sigoro la mi jani alena isoko ORTM na ya sabu sega o soro to mina anya fo kuma damne na minye Alaji Keita yi ale tuye munumunu salo ke areka commune konna na sabula kabini meru la wula ka boyi gouvernement danaya da Alaji Keita de kasa aga sega ke nyemaye nyamami mina na ko nyina bo yanu ko bela jelenga sigi sengelenga fale ya commune konna na ola saya sa ni dugudo nga sega nywando ay munumunu salo ke dugu muga ani kelen konna na kadam ne mekalo tle nani katabla tle tanu flala kene ka sani mamu ye baraka sa oye directeur de capier no école capier o nyama mala sous préfet ou ka mairie secrétaire général chifu nga présent mi muso munu be nu demson munu be sa nu fana ka wuli ka job beneno fale aka yiri wali man falai ulu bela jele tume anofe tamaina ko min tla ka dlawla sa no oye jai abe nazara kana miniti muga ani ko amno no daw manga nala so na fale aka u ka dogotoro so fana ka nga daile jouer ka lot le duru o nyena je fana labe fana be sena ya sanga sega yo o fana keneka amta fale asisa arajumali mugo ulu jami soro ako hukumu kono na me jago fle. Faléa, chef-lieu de la commune de Kéniéba, est situé à plus de 200 km de Bamako. Ici, l'activité principale repose sur l'orpaillage et l'agriculture. Aujourd'hui, le processus de développement est au ralenti dû à plusieurs facteurs, notamment le désenclavement routier, la fermeture des écoles, l'insuffisance des centres de santé et la suspension des activités liées à l'orpaillage. Mais depuis quelques mois, un nouvel espoir renaît chez la population à travers l'installation de nouvelles autorités communales. C'est dans cette fière allure que celles-ci ont pris leur bâton de pèlerin
pour sillonner les 21 villages de la commune de Faléa du 4 au 11 mai 2025. Cette tournée avait pour objectif de prendre contact avec les chefs des villages et recueillir les préoccupations des populations cibles. Dans la démarche, 3 axes prioritaires étaient à l'ordre de cette sortie. Notre déplacement est dédié d'abord dans un premier temps de prendre contact avec l'ensemble de la population et ensuite échanger avec toutes les couches de la population, les difficultés que chaque village est en train de traverser. Donc nous avons choisi plusieurs thèmes comme l'éducation, la santé et d'autres projets de développement. La première partie de cette sortie a concerné les villages Peul appelés communément Foulawa. Et c'est le village de Nertende qui a constitué la première étape de cette visite. Un accueil chaleureux avec des sonorités du terroir a été réservé aux visiteurs du jour. Après les civilités, les hôtes sont conduits dans le vestibule du chef de village. À bâton rompu, la population a exprimé de vives préoccupations sur 3 problèmes majeurs, à savoir le manque d'eau, le manque d'infrastructures sanitaires et la fermeture des écoles. Ko segen caman bɛ yan dɛ, ko jiko sɛgɛn b'u la yan, sirako b'u la, santé ko, kɛnɛyaso ko b'u la, ekɔliso ko b'u la. Fo sisan ni Ala y'a kɛ jamana ɲɛmɔgɔw farala mairie n'a ka décision n'a ka cɛsiri kan k'u dɛmɛ o la k'a bɛ diya olu ye kosɛbɛ. O laji kɛlɛ mairie ye k'olu bɛ Ala fɔ kosɛbɛ, k'u b'a fɔ alhamdulilayi, k'u bɛ Ala fɔ, k'u bɛ jamana ɲɛmɔgɔw fɔ. Après recueil des préoccupations, la délégation a pris le départ pour la deuxième étape, le village de Kali. Même son de cloche, accueil chaleureux, ponctué par des chants et danses de la culture Peul. Après le bain de foule, la délégation est installée sous l'arbre à palabres et c'est parti pour une session d'échange franche et directe avec les villageois. En plus des problèmes sanitaires, éducatifs et hydrauliques, le village a exprimé des difficultés liées à la couverture des réseaux téléphoniques. Ils ont félicité la visite de la délégation, une première dans leur localité. Maire Nana Amfeyambi, Kali, jeunesse village de Kali, alhamdulillahi rabbil alamina. Ambe an nisondiara an sewara an kontena mais an ga laɲini ye meŋ ye u kan dɛmɛ ni fɛn caman ye surtout sirako in ani réseau ko an bɛ position min na bi an ga denmisɛnninw u ka kalanko banna trop an sɛgɛnnen nu an jɔrɔlen nu. Filanan problème kelen min bɛ yan fana o ye an ga santé ko ye, kɛnɛya ko. Le village de Kali fait partie de l'un des plus grands villages de la commune rurale de Faléa. Et aujourd'hui, en matière de santé, les villageois ont cotisé, c'est-à-dire ils ont construit l'infrastructure, ils ont même recruté un médecin, mais il manque vraiment d'équipements et de médicaments. Donc ensemble, avec notre contribution, nous aussi on a pris bonne note afin de les aider pour pouvoir avoir vraiment des médicaments dans la mesure du possible, encore affecter encore un autre personnel ici, afin qu'ils puissent prendre en charge vraiment la santé de la population. Cette première sortie bien réussie, la délégation a passé la nuit à Darou. Le lendemain 5 mai, le convoi a rebroussé chemin pour les villages de Simbarakouré et Dar Salam. Là-bas également, c'était l'effervescence totale et la bonne ambiance. Après les mots de bienvenue, les échanges et recueils de préoccupations, le chargé d'expédier les affaires courantes de la mairie de Faléa a annoncé l'inauguration du dispensaire du village de Dar Salam rénové avec à la clé la remise d'une nouvelle ambulance. Une nouvelle bien accueillie par les habitants de Dar Salam. Yani ambulance kasoro e degum bade bukan. Ni ye banabagata do soro yan sisan yanni i bɛ mobili machine sɔrɔ mobili ka ale ta ka taga n'a ye dɔgɔtɔrɔso b'a la Faleya o degun bɛ caya kosɛbɛ bon mais comme ambulance ku sɔrɔla alhamdulilayi k'u kɔntanna hali bi Ala ka baara taga ɲɛ. Sans perdre de temps, la délégation a poursuivi sa mission. Cette fois-ci, dans une autre localité située à la frontière guinéenne appelée Farandinia, aussi connue sous le nom de Falkouré. Là-bas, les échanges ont porté fruit avec des solutions palpables. Non loin de Farandinia se trouve une autre localité appelée Kera. Commencées en début de soirée, les discussions ont continué jusqu'à la tombée de la nuit. Des échanges fructueux appréciés par la jeunesse de la dite localité.
Pour le moment, le plus vite fait, la population donc, en a besoin de l'eau potable. En plus de ça, donc, nous voulons que aussi nos enfants aillent à l'école. Nous voulons que aussi nos santé soient élargies. Donc les santé qui figurent avant que d'autres viennent soient en état fonctionnel. Donc ainsi nos parents qui sont là, qui ne peuvent pas se déplacer. Il y a des enfants, donc vraiment nous avons besoin d'aide, fortement d'aide. Pour nous, c'est une grande fierté. C'est une grande fierté pour nous. Une telle délégation, ça compte pour beaucoup pour nous. Pour nous, il y a quelque chose de grand qui se prépare pour les 11 villages de Floa. Et nous comptons avec l'espoir que, Inch'Allah, dans les jours à venir, nous aurons ce que nous voulons. 6 mai 2025, il était 9 h quand la délégation est arrivée à Koumassi. Meurtrie par le manque d'eau, le problème d'éducation et le manque de centres de santé, une grande partie de la population a fui le village. Des préoccupations majeures recensées par la délégation. Après l'étape de Koumassi, s'en sont suivies celles de Foulaguiné, également appelée Djamiou, et de Citadinia. Wayanga problème ye kalan ni kalan du nabala amma ko be jila jiku dese be dugula amma ko be docteur sula kenya wala sa be ka sabati je dugu kono chokome parce que différence fetini be ani dar salamitie noy ko buli ko manafa ko mo ko tese ka kulunta kama akateli mo ko tisi ka kaka foke ambe bunu salunge kata lagine kaw fanfe kasoro ang dianyete ase koute chante ta fanfe lala nanye hali santé secondaire soro yang pour que ka bana kumbe wo bedia anye foga dama temi o tabolin ko fe 6 ans ni ame développement kasoro réseau be fambe la nyini yere de men anga hammi yere de be menna wo yesira ko sira ko problème ba de be am wo de kelimbe ka antora. À Citadina, le chargé d'expédier les affaires de la mairie a visité l'école du village qui se trouve dans un état délabré. Selon le maire, des dispositions seront très vite prises pour l'opérationnalisation de l'école. Selon les témoignages du chef de village, l'école est fermée il y a 4 ans. Les infrastructures sont là dégradées et c'est des financements de la nécessité. Ce que nous envisageons, l'autre semaine nous étions à Kaï dans cette optique et l'UNICEF est en train d'accompagner les 2 communes du cercle de Kinyeba, et Sagalo et Falea. Donc maintenant, le lancement du projet, c'était l'enseignement de qualité dans la région de Kaï. Donc maintenant, dans les projets, l'UNICEF compte nous appuyer à former les enseignants, à former les CSS et en même temps pour la réhabilitation aussi des écoles dégradées. Après la nuit passée à Foulaguiné, la délégation a mis le cap sur le village de Bassara. En proie au manque d'eau, l'analphabétisation et le manque de routes, une frange importante de la population a retrouvé refuge ailleurs. Face à la situation, le chef de village a appelé la délégation à trouver des solutions pour faire face à ces défis. Dans les villages de Fundeta et Hera Madina, la délégation a eu droit à un accueil grandiose. Après avoir présenté les condoléances suite au décès du chef de village, les échanges ont porté sur les défis de l'heure. Comme les précédentes localités, les défis sont similaires. Assurance leur a été donnée par les autorités falloises quant à la résolution des problèmes exposés. Outre ces villages Peul, la délégation a fait escale dans les hameaux comme Urochangol, Kera et Daru. Là-bas également, des préoccupations ont été entendues et prises en compte par la délégation. Le village de Kofulabé, majoritairement dominé par les Malinké et les Djalonké, a constitué le point de départ de cette deuxième partie de la session de prise de contact. Comme les autres localités, l'éducation, la santé et l'eau constituent des denrées rares pour Kofulabé. Les habitants ont sollicité la construction d'un second cycle, la clôture du premier cycle, l'équipement et l'implantation d'un réseau téléphonique et la construction de routes. Le village de Mangalabé, également connu sous le nom de Bosokure, a accueilli avec une grande effervescence la délégation de Falea. Sur place, les visiteurs du jour ont pu s'enquérir des préoccupations auxquelles les habitants de la localité sont confrontés. Avant de prendre congé, l'autorité communale a informé les villageois de la reprise du paiement de la TDRL en arrêt depuis 3 ans.
Le même jour, la délégation a déposé ses valises dans une autre localité appelée Wili Wili. Même son de cloche, les problèmes demeurent les mêmes. Manque d'eau, pas de centre de santé ou encore problématique du réseau téléphonique. Avant de mettre le cap sur le village de Kondoya, la délégation a salué l'accueil chaleureux dont elle a eu droit de la part des habitants de Wili Wili. Le 8 mai, une foule euphorique a envahi l'entrée du village de Kondoya pour réserver un accueil digne aux autorités falloises. Manifestations folkloriques, chants, danses, on croirait l'arrivée du président de la République à Kondoya. Après les salutations du juge, la foule a convergé vers le domicile du chef de village où régnait également une ambiance des grands jours. Les manifestations folkloriques terminées, la délégation a présenté l'objet de sa visite avant de donner la parole aux habitants de Kondoya. Tour à tour, ils ont exposé les problèmes qui les assaillent. Le chef de village revient sur quelques préoccupations phares. Ana fe mogolo ina tantari konda kana nadugu kono idimbu nyabana ta kanantari khamanyini ka nadugu kunkulla gelya mimbe ngagelya lu sayla ay na adiya tanye abunya tamma ni ka mogoye jamala de la khayla dugu kono dugu la khadiye na mandiye kilma ta kay kunkufo ube abesi kan kila ra kan kili sufe alza kan dari faria afar forse mbebe ta kono ka jamanyi faranyo kan kanantari bunya le odi ko bata dianye awata bunyamma tan gelya min ben fe obe l'école coule l'école sou nyala matemulu parce que l'école sou qui classe kiline l'école du groupe mo worobe mo bata fo mo keme anin dondi na wala ko l'école karamo ko nani le wala karan fayra si eta kunna do ka do karan sa kuma do ka do karaburala o karanta tuli kono wala fembe maram boya ka takanya fe ite si ka passe ite karanka alors maram makasi en ko kan ande mawla silatea e khande man sila kula khande man jikul anin kende aku no be do sele sukuti maram makasi e madala hili tanyo maram bata sewa ala mu Allah al meran kunna kha sewa na president lelo ka ndel faram bo nokoto kan ledu digil bo nokoto president bala ma ke folo commandant bala ma ke fo kasimu asimu kan bo malu ato kan bo segeto kan bo kubeto kan na bodi bizo. Au lendemain de l'accueil, la délégation s'est rendue dans l'école primaire de Kondoya. Elle a constaté de visu les conditions difficiles dans lesquelles les élèves recevaient les cours. À la fin de la visite, la délégation a envisagé la construction de nouvelles salles de classe et celle du second cycle pour le grand bonheur de la communauté. Ce 9 mai 2025, la population de Konisaya est réveillée par des chants et manifestations folkloriques d'Ozo. C'est là pour souhaiter la bienvenue à la forte délégation venue spécialement de Faléa. Les problèmes recensés ont pour nom manque d'école, pas de centre de santé, problème de route, j'en oublie volontiers. La délégation, fidèle à sa volonté de servir sa communauté, s'est dirigée vers une autre destination. Cette fois-ci à Siribaya. Même exercice, les échanges ont majoritairement porté sur les problématiques sanitaires et éducatives. Côté santé, la population a demandé le recrutement de personnel, l'équipement et la dotation du CSCOM en médicaments. Une visite guidée du centre de santé et de l'école fondamentale a permis aux visiteurs du jour de s'imprégner des dispositions à prendre. 10 mai 2025, le village de Kambaya accueille les autorités de Faléa. Comme les précédentes localités, Kambaya aussi est confronté à la problématique d'eau, d'éducation des enfants, de route, j'en oublie volontiers. Cette rencontre avec les autorités a permis aux habitants de passer en revue toutes ces difficultés. Au sortir des débats, les habitants ont salué la tenue de ces cadres qui résonnent comme un espoir pour eux. La délégation s'est ensuite dirigée vers 2 localités, à savoir Djaka Soleya et Ilimalo. Là-bas également, c'était la fête au village, un moment empreint de solennité et de joie pour les villageois qui reçoivent pour une première fois une telle délégation. Au cours des échanges, les habitants ont exposé des difficultés liées à l'accès à l'éducation, la santé, les problèmes de route et l'accès à certains documents administratifs comme l'acte de naissance, la pièce d'identité, entre autres.
Aussi ont-ils demandé la mise en place d'un poste de contrôle frontalier pour leur sécurité. Après le recensement de ces préoccupations, la délégation a pris congé de ses hôtes. La mission qui aura duré 8 jours a connu son épilogue à Faléa, chef-lieu de commune. Le 11 mai 2025, toute la communauté s'est donné rendez-vous sous les grands arbres à palabres. Un à un, les fils et filles de la localité ont exposé les défis auxquels la commune fait face. Certains ont proposé la construction d'un pont pour rallier les villages. D'autres, quant à eux, ont demandé la rénovation du second cycle qui se trouve dans un état de dégradation très avancé. Ce n'est pas tout. Les villageois ont également exhorté l'élargissement du premier cycle et le recrutement de nouveaux enseignants. Des doléances entendues et notées par les autorités locales. Partout où la délégation est passée, le DECAP a dressé un tableau sombre de l'éducation de la commune de Faléa. Aussi a-t-il annoncé les mesures idoines que la mairie entend mettre en place pour le retour rapide des enfants en classe. À notre prise de fonction, on a fait l'état des lieux des écoles au niveau du Cap de Faléa. Donc il se trouve que malheureusement il y a plus de 20 écoles qui se trouvent être non fonctionnelles. Le maire a souhaité vraiment qu'au lieu d'attendre l'année prochaine, de prendre les dispositions tout de suite pour qu'à partir de l'année prochaine, ça trouve déjà qu'on a un début de solution. Sinon, attendre au mois d'octobre et au mois de septembre pour se lancer là-dedans, donc c'est un peu compliqué. Maintenant, il faut poser d'abord les premiers jalons tout de suite, là où les écoles sont tombées, inviter les populations à construire des hangars provisoires pour recueillir ces enfants-là. Maintenant, et ils s'engagent à doter ces écoles-là de matériel, de petits matériels, de les accompagner pour tout de suite ouvrir ces écoles-là. Sans tenante, j'ai délégué un conseiller, n'est-ce pas, qui a sillonné les 11 villages pour procéder au recrutement d'enfants scolarisables au niveau de ces villages-là. Donc dans les jours à venir, ces écoles-là seront plus opérationnelles. Réputée pour être une zone par excellence d'orpaillage, la commune de Faléa regorge un sous-sol riche en ressources minières et forestières. Opportunité pour la délégation de rappeler aux différentes populations les nouvelles réglementations en matière d'orpaillage et activités forestières. On a dit aux populations le contenu de l'ordonnance du 1er avril 2025 qui dit que tous ceux qui sont en train d'exploiter illégalement nos ressources minières et forestières, de se conformer aux textes en vigueur. Celui à qui on va prendre sans permis sera traduit devant la justice. Tout son matériel sera pris et mis à la disposition de l'État. Les personnes qui sont impliquées seront prises et mises à la disposition de la justice. En ce qui concerne aussi les forêts classées, il y a 2 ou 3 forêts classées ici à Faléa. L'ordonnance parle aussi de ces exploitations forestières. Ceux qui viennent pour exploiter la forêt, surtout les forêts classées, s'ils sont pris, le bois qu'ils ont coupé, le véhicule qui a servi pour transporter, seront tous pris et mis à disposition de l'État. Donc c'est cette information qu'on a passée au niveau des chefs de village, dans chaque village, qui nous ont accueillis avec éclat. Ils ont quand même vraiment salué l'initiative. Le gouvernement a vraiment pris une décision tali. On connaît on a sigida la sariya minnu ta kuran fɛnɛ ni an ka nafaba de b'a la sabuna bi m'an bolo jamana in kan bi ma sanu bɔ daminɛ n'an ka jamana in kɔnɔ a mɛnna depuis anw ma wolo ni ala y'a kɛ an ye ɲɛmɔgɔ ɲumanw sɔrɔ sisan o ye nin hakilina ta an kɔni hakili la nin ye laɲini sɔbɛ y'anw ma mɛ nafa ka bon jamanadenw ma mɛ nafa ka bon anw yɛrɛ ma yan a sariya in kɔni an kɔni y'a ta ba la bon gouvernement y'a kɛ cogo o cogo an fana ka dɛmɛ ye fɛn fɛn ye baara in kɔnɔ pour que ka sabati an ka cɛsiri bɔ kan pour que ka baara in ka gouvernement sunkɔrɔma dundu pour que ka dɛmɛ pour que an ka se ka nɔya an ka dugukɔrɔ nafolo la ni an ka yiriw. À cette thématique s'est également greffée la sensibilisation sur le bien fondé du paiement de la TDRL, un rappel qui a bien profité aux différentes populations
qui se disent prêtes à s'acquitter de ses devoirs citoyens. Ça faisait plusieurs années que le paiement des impôts était arrêté. À travers cette tournée, on a également sensibilisé la population pour le paiement des taxes et les impôts et l'importance du paiement du TDRL. Maintenant, la population a compris. Donc maintenant, si la population contribue, cela va beaucoup aider encore la collectivité de venir au bout de leurs besoins. Et la population a bien compris. Et cette sensibilisation va augmenter encore le degré de contribution de la population en matière de paiement des impôts et les taxes. Parce que ce qui est le plus important d'abord est de sensibiliser la population, leur faire comprendre quelle est l'importance. Quand vous payez les impôts, quand vous payez les taxes, quelle est l'importance. Maintenant, en tant que des autorités locales dignes de son nom, maintenant, quand la population s'acquitte là, maintenant la balle est désormais dans notre camp. C'est à nous maintenant de leur donner de l'eau, la santé et l'éducation adéquate. Donc, nous avons expliqué ça à la population et encore, je suis entièrement satisfait puisque la population a très bien compris. En dehors des problèmes d'eau, de centres de santé et d'écoles, d'autres doléances ont également été formulées. On peut citer entre autres la dotation en moulins, la dotation en matériel et formation en maraîchage pour les femmes. Cela en vue de leur autonomisation. Des doléances prises en compte par l'association des acteurs engagés pour le développement des Faléa. L'association d'abord et surtout muso ko parce que depuis l'association est damnena muso ka formation on a initié formation qui era yoro irana ya donc 2 hectares ñona ya irana ya viabiliser ka grillage ni fon kala donc au bara rebe sena o maban folo donc muso ke ni ambe muso de kama 21 villages muso ga we la ñini fo ka ya besebe na la sona comme en fana kelente ananga partenaire ou do we fen chama fa en yere anote ay me yere fen were minte olu yere ta na la sona ambe demain que population les 21 villages be en se ko mi amba ambu demain ala na la sona. Placé sous le signe de la paix et la cohésion sociale, le Conseil communal de la jeunesse de Faléa a fait partie du début à la fin de cette mission. Tout un symbole. Sifina Kaonia et Antoura Meri Merko Ladji, Anyani 21 villages be Kenyon fait. Parce que Ambado Hakilna Numan de Bala. Sinon la jeunesse c'est apolitique. Maintenant ni barakela fana même bande de communes développement ni a Medougou, il va faut des jeunesses. C'est pour cela am fana une motivation que pour 21 villages beke pour que la mer supporter. Ce cadre interactif a également permis aux autorités de Faléa de rappeler l'importance de la paix, la cohésion sociale et de vivre ensemble pour le développement de la localité. Sans paix, sans réconciliation, il n'y a pas de développement possible. C'est le quand vous constatez le gouvernement, lorsqu'ils ont pris l'initiative de dissoudre le conseil communal de la commune rurale de Faléa, ils étaient beaucoup liés à ça, puisque la paix et la cohésion étaient devenues difficiles à Faléa. C'était devenu une problématique majeure. Donc c'est pour expliquer à la population, partout où on a passé, c'est de se donner la main, la paix et la réconciliation et faire face aux défis majeurs qui est le développement. Ce périple aura tenu toutes ses promesses à en croire l'autorité communale. À la fin de la mission, il n'a pas manqué d'exprimer tout son satisfait. Occasion pour lui de lancer un vibrant appel aux autorités de la transition afin de faire face aux défis qui assaillent sa commune. Fala aujourd'hui est dans des difficultés innombrables. Je demande au président de la République, le président Assimi Goïta, vraiment de venir. Ayiwa an bɛ Faleyakaw fo min ye Alhaji Keyita n'a ka baarakɛlaw ye k'u bɛɛ lajɛlen fo sous-préfet ani secrétaire ni kapu ɲɛma taama ko a ɲɛna ni Ala sɔnna a ma min ye Faleya ye nin kalo in ni tubabukalo kura tile 5 CESCOM min ni ale la kurakurayara ale kurumbo karili fana baaraw kan ka kɛ Faleya kɔnɔna na nin bɛ dan sigi an ka bi tilegan in na kibaruya la kibaruya mun dira ma Falaye Keyita Keba Jalo ani ne yɛrɛ fɛ Famara Berté ale ye reportage kɛ an b'a fana fo ka waleɲuman dɔn a k'an bɛn sini nɛgɛ kanɲɛ 18 ni Ala n'a kira sɔnna a ma.